C'est music. Jeunesse, art, école d'islam, la même, c'est cela même. Né un jour inoubliable, né un jour formidable. Ce jour où papa et maman étaient contents, frères et sœurs tous insouciants. Et tout le monde n'avait qu'un seul mot à dire, Alakadim Balo. Tu étais une fille battante et si forte. Tu étais encourageante et une main forte. Joyeuse et toujours heureuse. L'amitié se dit sincère, avec le désir et la reconnaissance. C'est serré, le temps file et la vie est bref. Vite avant qu'elle ne s'achève. Ta belle amitié de 15 ans, c'est la floraison du printemps. Tu avais une beauté incontournable, une fille capable et patiente. Les yeux brillaient comme s'il y avait un nuage au ciel. Ton cœur était rempli de bonheur, et je ne pourrais jamais ta bonne heure. Ton sourire, bref ton éclat de rire, des mots doux après des sourires, qui me fait toujours chaud au cœur. Aujourd'hui je me sens de plus en plus anéanti, le fait de savoir que tu es parti. J'avais des larmes aux yeux, le club de l'été malheureux. Voilà qui ça, Allah Béni Idara Soumaya qui ça. Tout âme goûtera la mort. Anla Malik Nafoni la Jabaro Amorfo Dante Folie Mina. Bi Amaro émission Mandi sans fait noé Baro Kene. Baro Kene émission émi labelendo Malik Nafoni fait wala saka wala donya aka artistu ka vie kan anuka carrière musicale. Bi anga wele sira doma anga foko do mogo mindo abe slam neke certains slameurs bon comme mais dans les mentigilai ame kuma di ayerema aka représentana aka seka do slam yere ko kono ka nyefanya anula ni fa ama anula ni ba quand tu m'envoies quand faut été voilà il se qui présenter un enflé barola et neto la sana kemeso islamiquement appelé Esprit Fou. Islamiquement appelé Esprit Fou. Ah, slameru. Biwani amaka. Ote. Odo. Et là sana. Oui. Et bora Johnny là. Avant que y'en tani. Bon, ne bora Sori Kemeso là. Ali Kemeso. Pas Golar Kemeso. Ah ouais. Pamadou Kemeso, etc. Ah oui. Ok. Et là, ça n'a. Oui. Et nana slam na chodi. Bon, nana slam na 2016. 2016. Oui. Ne kumbenga texte c'est un institut français là. Moi tu m'en rodon. C'est fou. Ah donc c'est fou effectivement. Ne kumbenga texte c'est donc club des lecteurs doit effectivement. Chaque samedi ou bon américain quoi donc ne tara ne be texte semaine on m'a dit on va corriger et puis aussi maintenant me déclamer texte quand donc on a tout là ni do na nyona ko kuna di donc on a expliqué aller islamisme doit mais aller association jeunesse art là on a expliqué aller si na so on fait c'est que islam donc au problème ta là mais au lieu école d'islam ne que qu'il faut que passer au fait follow école d'islam oui école d'islam ok donc on passera à l'école d'islam fait on va organiser 100 au 100 on passera à l'école d'islam fait ne 2 mois formation que après ouais attestation d'âme donc après
nana commencé ka don silam kɔnɔ n tor'o la jeunesse mɔgɔw yɛrɛ ye n ta donc n'olu bɛ activité kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ e donna silam domaine kɔnɔ ten cogoya la. E donna silam domaine kɔnɔ o cogoya la mais Lansana danfara jumɛn de bɛ silam ni arabu cɛ. Bon danfara min bɛ silamu ni arabu cɛ mɔgɔ caman b'u fila confondu ɲɔgɔn na o tɛ kelen o parce que un slameur est toujours vivant sur scène. Ah bon? Oui. Et un rappeur. Bon, un rappeur, on peut dire aussi qu'un rappeur est vivant sur scène, mais un slammer ka te kele. Parce que slammer flin, n'allez pas scène sans faire. Ka pendant proutine fait que non, slammer tu sais. Slammer tout le quoi. Non. Donc slammer a obligé les noirs à dire que les messages m'a bolo à passer. Un message passé avec gestuel truc là. On a différencié en arabe puis aussi avec un instrument mun koro on arabe instrument te kelen quoi. Ah bon? Mais très généralement slam est un instrument du monde. Bon slam est un instrument mun avec piano koro avec guitare koro et puis aussi instrument traditionnel quoi slam a télé a collé koro instrument traditionnel ton kan quoi effectivement. Ah ok mais am sera do slam origine d'où vient origine borami parce que slam là c'est pas trop connu ici quoi chez effectivement nous. Oui. Bon on peut dire que slam origine bora Chicago. Oui, aux États-Unis. Oui, aux États-Unis, Chicago en 1880. Ah bon? Oui. Bon, moi, je suis dans Slamé Chicago et non, n'a donné aller là, au Mark Smith. Mark Smith. Oui. Ok. Donc, aller dans Slamé, aller faire dans Chicago bar d'or kono. Bon, depuis ce jour-là, on a commencé à arrêter l'islam. Donc, avec texte sever, avec album bon. Et puis, Grand Corps Malade. Grand Corps Malade, oui. Bon, donc, moi, je suis allé donc. Donc, aller faire Nado. L'islam est resté en Europe en 1990. Non, en 1990. En 1990. Oui, à Serrania et Europe. Donc, à les Grand Corps Maladie en 2003. Donc, elle commencé à arrêter d'âme. Populaire comme ça. Maintenant, en tant que slammer, quels sont les messages que tu véhicules? Bon, en tant que slammer, il y a un c'est-à-dire, an jamana actualité be cogo mina slammer kan ka kuma olu de kan généralement donc il n'a pas Mali citation flèche cogo mina il peut ka texte sɛbɛn Mali citation en maintenant président démissionné là donc il peut ko ta ko ke texte ka message do verkira kono o konna la i be ka fɔ mɔgɔ mun ye olu yɛrɛ message kɔnɔ e yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka déclamer e bi yɛrɛ message kɔnɔ c'est ka man nɔgɔ o la dɛ bon a kɔni a tɛ taa recherche de kɔ est-ce que slammer ka ca Mali la bon franchement parler au Mali ici slammer man ca an bɛ ka commencer ka ampleur sɔrɔ san parce que association caman bɛ ka don a da fɛ sisan. Maintenant an bɔra k'i ka musique min lamɛn d'entrée de jeu la i yɛrɛ o i bɛ se ka acapella dɔ kɛ o kan live pour que an ka se ka dɔɔni faamuya la quoi i ka tila k'a fɔ an ye o inspiration comment est-ce que tu l'as eu parce que la chanson là effectivement ok né un jour inoubliable né un jour formidable ce jour où papa et maman étaient contents, frères et sœurs tous insouciants, et tout le monde n'avait qu'un seul mot à dire. Allah Kadem Balo. Allah Kadem Balo. Tu étais une fille battante et si forte. Tu étais encourageante et une mère forte. Joyeuse et toujours heureuse. L'amitié se dit sincère, avec les désirs et la reconnaissance. C'est serré, le temps file et la vie est bref. Vite avant qu'elle ne s'achève, ta belle amitié de 15 ans, c'est la floraison du printemps. Tu avais une beauté incontournable, une fille capable et patiente. Tes yeux brillaient comme s'il y avait un nuage au ciel. Ton corps était rempli de bonheur et je n'oublierai jamais ta bonne air.
Ton sourire, bref, ton éclat de rire, tes mots doux après des souris, qui me fait toujours chaud au cœur, qui me fait toujours chaud au cœur, qui me fait toujours chaud au cœur. Aujourd'hui, je me sens de plus en plus anéanti. Le fait de savoir que tu es parti, Balakissa, Makissa, Allah là. Amina. Mais c'est qu'à expliquer. Qu'est-ce que le contenu là, c'est un peu. Oui, texte. bon, ni islam, ni a dédié Balakissa là. Bon, raison de voilà. Parce que institut français là, ni mo follow mun donna ɲɔgɔn o kɛra ale de. Donc ça, donc ale fana tun bɛ fɛ ka kɛ silamɛzi ye. Donc a tun bɛ textes sɛbɛn, a bɛna textes yira ne la, an bɛ jɛ an bɛ textes ninnu corriger ɲɔgɔn fɛ, et puis an b'a essayer ka déclamer devant la masse. Donc an nana to la un jour, ne yɛrɛ ta kɛra i ko balimaya et truc comme ça, an nana don ɲɔgɔn na kojugu. Donc ne bɛ balimu na ne y'a mɛn don dɔ la ko Balakissa banna. Donc ne ɲininkali kɛ ko mun tun b'a la ko a kun kunkolo de bɛ k'a dimi. Donc depuis ce jour-là ne fana y'a bila n kun na comme an ye souvenir caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ne n'ale. Pourquoi pas n tɛ texte dɔ sɛbɛn ka hommage rendre a ye. Donc depuis ce jour-là ne ye texte in sɛbɛn daminɛ. Franchement ne ye 2 mois de kɛ n bɛ texte in sɛbɛn n b'a yira mɔgɔw la. An ka association na texte bɛ corriger a bɛ diyan et puis n bɛ tila ka idée wɛrɛ fara a kan tuguni. Donc 2 mois kɔnɔna la n sera ka son bɔ vraiment son an bɛ se k'a fɔ a ye succès kɛ dɔɔni mais a m'o aussi succès ba kɛ quoi. Parce que son diyara mɔgɔw ye mɔgɔ mana lamɛn o bɛ son apprécier donc comme ça quoi. Ala ka hinɛ Balakissa la, Ala ka da yɔrɔ suma. Ainsi va la vie. Ni ma ban na ni ma ti ban tali ma. Effectivement. Son in diyara. Maintenant an bɛ se ka dɔn comment est-ce que album b'i bolo sugu la ou bien single de b'i bolo. Bon, pour le moment album tɛ n bolo fɔlɔ. Mais ma ko la. I b'a a sira kan. Ma sira kan. Single de bɛ yen. Bon single de bɛ yen fɔlɔ. Parce que silam yɛrɛ filɛ ni ko i bɛ kɔn ka album bɔ. Ka sɔrɔ i ma aussi recherche ba k'a la. A bɛ kɛ baara fu ye quoi. A bɛ kɛ baara fu ye. Effectivement. Maintenant, on a tendance à croire que slam poésie musicale le doit. C'est qu'à ɲɛfɔ souvent parce que poésie là il y a les refrains et on va faire tu dire. J'ai oublié mes leçons. Refrain là. Les rimes aussi. Les rimes, voilà, je veux dire les rimes quoi. Les rimes sont respectées en slam. Poésie musicale le dos ou bien il faut nous expliquer un peu ça. Bon, slam fleur, c'est une poésie urbaine déclamée sur fond musical. Ok. C'est-à-dire slam fleur quoi. On peut dire que slam a fait un zirinama de don quoi. Ah oh. Mais zirim no, ani ziri traditionnel no am se ka fɔ o tɛ kelen quoi. Parce que tubabu ye différence don ani olu cɛ pour que u kana kɛ kelen quoi. Slam tɛ dɔwɛrɛ ye, slam ye poésie de bon poésie min fana don diyagoya il faut que i ka yirim don a la et puis aussi i ka règle i ko respecter. Slam yɛrɛ tɛ taa règle kɔ f'i k'olu respecter de sinon. Sinon slam tɛ n'i m'o respecter dɔrɔn slam tɛ. N'i m'o respecter a bɛ kɛ poésie de donc a bɛ kɛ poème de plus donc tɛ kɛ slam ye bilen quoi. A tɛ kɛ slam ye bilen. Ok Lansana. Lansana. Ne ko i bɛ école la ou bien i tilala kalan na. Bon ma tila kalan na fɔlɔ n bɛ école la. I bɛ classe jumɛn na i k'o ɲɛfɔ an ye parce que avec la musique et l'école là c'est pas du tout facile. Donc il faut et yɛrɛ bɛ ka joindre tu arrives à joindre les deux bouts comment? Bon ne bɛ terminal de la ɲinan n kan ka bagi kɛ ɲinan. Awɔ Ala ka bagi nɔgɔya. Ami n bɛ k'a fila confondre ɲɔgɔn na parce que n nana ye k'a fɔ depuis 11e na silam tɛ se k'an ka kalan bali quoi parce que adamaden filɛ n'i ye ko min bila i kunkolo la i bɛ se k'o kɛ quoi. N'i nana kulonkɛ ni fɛn dɔw ɲagami i bɛ kɛ kulonkɛkɛla de i tɛ kɛ sɛbɛkɛla ye. Tiɲɛ kulonkɛ fana tɛ sɛbɛ sa. Effectivement donc ne y'a bila n kun na an ni n bɛ silam kɛ n ka priorité o ye kalan min ye o tɛ se ka silam tɛ se ka n bali n ka ɲina o kɔ quoi. Donc n b'a fila kɛ à la fois parce que n bɛ TLL de la donc silam fɛnɛ
ateta Awɔ. littérature quoi, Awɔ quoi. littérature kɔ f'i ka lecture kɛ Effectivement. mais Laosana i ka idole ye jɔn ye slam ninnu na. Bon ne ka kuma kɔnɔna la n ka kuma sera cɛ dɔ ma Awɔ. c'est un grand slameur. Bon u b'a wele ko grand corps malade. Grand corps malade. Oui, effectivement. Awɔ. Donc ale de ye ne ka idole ye franchement a ka texte ninnu C'est vraiment c'est touchant, quoi. Oui, c'est vraiment touchant. Vraiment. Ali quand même non il a ale véhiculé beaucoup de messages dans ses chansons. Effectivement. Et puis an bɛ yɔrɔ min na ko bi a dɔɔnin de don. lui a donné no toro Dɔɔnin don malgré que ouais c'est- tu donné vois no non. toro wallahi. Laosana Oui. e ko single caman b'i bolo sugu la yanni i ka na chaque fois avant d'inviter un artiste on m'a publié donc tes fans ont demandé que bi kɔni u bɛ fɛ ka Laosana fɛn caman dɔn Laosana kan kɛmɛ so Oui, kɛmɛ so. mais jamu in yo ça olu ou bien slam ni musique c'est la même chose non dans la famille ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la ka don musique kɔnɔna na ou bien u y'a faamuya ko slam ni tɔ ninnu tɛ kelen ye dɛ. Bon ne ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la famille kɔnɔ parce que n ka la mère yɛrɛ souvent ni n ko ale ma ko n bɛ taa slam formation kɛyɔrɔ la a b'a fɔ ye ko non k'a bɛna kalan bali ko n k'o to yen. Bon an nana to la mère yɛrɛ fɛnɛ ale y'a lafiya Awɔ. donc grand sœur de nana pression kɛ n ka toro ko n ka slam to yen n ka Awɔ. kalan kɛ parce que ale ka fɛn kun ye mun ye ne ka kalan kɛ ka kɛ magistrat ou avocat ninnu ye. Awɔ. donc o de bɛ ale kɔnɔ quoi. Awɔ. Bon n'ale la sigi k'a la faamuya n kɔrɔw da don a la donc sɔn fɛnɛ bɔlen Balaji Saka sɔn donc a ye k'a fɔ vraiment u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye C'est quoi. sérieux, donc oui. ale yɛrɛ bɛ ka dɛmɛ don ma sisan franchement oui. Depuis il y a daminɛ fo bi i ye slam daminɛ fo ka na se bi ma i ye parce que dans toute chose avantage ni inconvénient b'a la qu'est-ce sont les avantages que tu as eu i ye avantage jumɛn de sɔrɔ a la. Bon ne avantage min sɔrɔ a la o kɛra avantage belebeleba dɔ ye n bolo parce que ne tun ka rêve ye ka don association dɔ la. Awɔ. donc ala nana kɛ n ka slam yɛrɛ début fɔlɔ jeunesse art mɔgɔw ye n ta. Jeunesse art. Oui n donna jeunesse art la. Ah, ok. Et puis aussi an ye activité caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye voyage kunkurunin dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ok. donc olu avantage ninnu ne relation sɔrɔ a kɔnɔ fɛnɛ quoi mais slameur caman dɔn dugu wɛrɛw fɛnɛ la mun dɔ ne yɛrɛ don comme Croque-Mort etc etc i n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn oui fɛ. n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ Croque-Mort yɛrɛ bɛ Mali la yan pour le moment. Oui. donc i n'a bɛ mais est-ce que staff de production de b'i bolo ou bien manager b'i bolo min b'i dɛmɛ i ka fɛn ninnu na. Bon manager bɛ n bolo. Manager b'i bolo la. Donc i ka slam production ko c'est comment. Bon production ko o tɛ gɛlɛmanba ye parce que gɛlɛmanba ye. parce que manager bɛ n bolo o bɛ n dɛmɛ production na et puis ne kun ko n bɛ n da la jeunesse art fɛnɛ o bɛ belebele kɛ. donc olu b'i appuyer. i ma donc o la n tɛ gɛlɛya sɔrɔ production na quoi. ok Laosana comme i ko ko single caman b'i bolo bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi single caman b'i bolo an bɔra ka Balakisa ta lamɛn hommage à elle. Merci. donc i bɛ se ka dɔw énumérer an ye i ka single wɛrɛ i bɛ se ka dɔw énumérer an ye. Oui effectivement. Bon n bɔra ka Balakisa. après Balakisa ne ye son dɔw fɛnɛ bila dans ma famille donc o son ni n kun b'a bila a kun bɛ kɛ ma ne kun b'a bila a kun bɛ digina trop quoi parce que munna son bɛɛ n'i ka famille n'o quoi. Awɔ. donc réalité min b'i ka famille min na kɔnɔ awɔ e i b'o yɛrɛ de de b'a dɔn. dɔn donc vraiment ne kɔni je suis fier d'être Kɛmɛso parce que ne famille min sɔrɔ vraiment kulo ni ka yɛlɛ bɛ et puis aussi an bɛ ɲɔgɔn fɛ truc comme ça donc ne fana y'a bila n kun na. La grande famille Kɛmɛso. oui n'ani ka taa inspiration ɲini yɔrɔ jan a filɛ n kɔrɔ pour n tɛ texte sɛbɛn famille kan direct la o kɛ son ye donc n'o son bɔ o bilala kun yɛrɛ de. Kunu. Oui effectivement. An bɛ fɛ k'o lamɛn bi live yɛrɛ la Laosana yɛrɛ filɛ kɛnɛ filɛ nin ye an ka taa. An ka so. Tant de souvenirs, tant de bonheur, tant de joie ont été partagés. En Kassou.
En Kasso, il y a l'amour et d'affection. Il y a l'amour maternel. Il y a l'amour fraternel. Où réside la générosité, perpétuée par les liens du sang. En Kasso, tu viens de là, tu viens de là-bas, tu viens d'ici. Tu es la bienvenue. En Kasso. Ne Kasso, ne koro, ne koro ni koromuso. Olu et ne teri. On sort en botte ou réunit autour de la chachi non masquée pour s'amuser et passer du bon temps avec des amis comme Alou, Yuden, Papi, John, Neka Souffle. C'est un peu ça, mais Neka Souffle, ah oh. Neka Souffle. C'est très bien inspiré. Oui. Parce que souvent, inspiration, il ne faut pas trop chercher ailleurs. Oui, il va y avoir des gens qui sont habillés qu'elle fait déjà. Maintenant, là où ça n'a qu'un oui. Esprit fou. Ni to yere nana chukudi esprit fou. C'est quoi? Est-ce que il to indare la chukudi? Il peut se ka doni nye foyer. Bon, esprit fou. Moi ma to ndane la re. Yere de to ni dan yere la. Les slameurs ont oui, effectivement. Parce que ne ga recherche corona la na ye ga fo slamer ba fun bebe wa soro to do bula mu wa sen to donc grand corps malade après aller accident kelen ko fait aller na to do adopter ko grand corps malade oui, effectivement grand corps malade parce que il est handicapé oui, donc il y a que grand corps malade croque mort fane aller à nota donc ne fana ko pourquoi meta no ni yoro ja nte no do créer yere la dono donc nana tour la mi to ga texte ou seben mi yalan texte e carré gono mi to ga texte fofo bon nana to la nteru yere o go mi dona silam ngon na ko fa be ga wila la san donc ne fana o comme fa be ga wili ne la ne ga le fouer bon directement ne be esprit fara funinga ka esprit fou chengelen quoi donc esprit fou est référé dans la télé toi inga guider esprit fou mais là ça na et en tant que jeune parce que effleurom na ko gibna e bina bagi kanyina oui tu es jeune et flan les jeunes de ton âge là ou pourquoi toi tu as ou be sigi oui maman va le faire papa va le faire ou Silindo dans les grains. Pourquoi toi tu as précisément choisi d'être slameur? Parce que tu pouvais aussi choisir d'être rappeur. Effectivement. Mais pourquoi? Parce que slamouina, il faut des recherches, il faut bien étudier, il faut il faut bien connaître les rimes sans ni auteur quoi. Il sera que slameur mouna et donnant au comme konana ka klongeto eno parce que les jeunes de ton âge là bon, na yega fo klenge tomate teme bon ne sebe wakati be il dit yega sebe ge teme klenge ko fe parce que ne mo chama yi ube islamu ni fen keke do wa fo islam mayne ite war sorala de ibe tane non islam ne ma do ala war ko kamo e donala janya kama quoi janya jara yere de donala donc de donna silam na teri chama kumbe yele ma olu yere wa fo cheki islam et de la islamer do mal la ga réussir etc comme ça donc ne guma non abseka chance de abseka damne la mo folo mun donna islam na olu gela mun soro islam na malla donc no lu fene na développer tantôt là pour que mo ka don donc en fene na ta en fene bo gela flare soro am islam am un message passé donc on me que ça va vous faire islam na be don malla inchallah Allah ka do ma donc don islam na te ma ne rôle na fiécho rôle d'islam fait no lu beke no recherche dans non bokala mais alisa me recherche là parce que ateta ou quoi abe calendrier voilà c'est très bien là où ça c'est très bien. Ça, c'est l'esprit de la créativité. Il faut souvent, parce que l'emploi, il faut souvent le créer, quoi. Il faut que ni femme kadier dès le bas âge, il entreprendre. Là, il va donc à fait. Au fur et à mesure, il va améliorer. Effectivement. Là où ça, en tant que jeune, si ni ala nana slami avec avancer, il y a un album où on a bossé ça.
Maintenant, tu as eu beaucoup de chance. C'est que quels seront tes projets dans l'avenir? Bon, nala e ngala nyinu sabati. Naga projet te dohre. Parce que Slammer fait Slam Master de Babolo. Slam Master. Slam Master. Oui, oui. C'est-à-dire, Slam Master te dohre, mais Slammer ou formé, gestuelle ni déclamation ni comme ça. Donc, il faut les marrer Slam Master. Okay. Parce que les Slam vécu, il faut en clair avec Slam Master. Ah, ok. Donc, nous n'avons pas réussi Slam na. Car na connaissance ou réunie ka chama soro donc nega projet te get dore ne be dem sen mun fana faire avec slammer futur slammer ou e wolu demain pour que se avancer bon ne be ko suga bege ne gela mi ala olu fana kanu o gela soro ala donc projet ou be mais pour le moment ni projet ne be kuna soro o kan ala ka sedi ma ala kana ni sababu ɲuman ye I ka se k'i ka projet réaliser an balima Mali kunnafoni lajɛ an b'a fɔ k'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni kan an ka jabarani mandi kan a ka to ka cliquer j'aime k'a ka commentaire baw kɛ an ka slammer b'an bolo yan bi Lausana oui an tɛ fɛ k'i bila ten il faut que aujourd'hui on sache tout an fɛ yani I b'a dɔn ko mɔgɔ kɔnɔma de bɛ sa I ka projet damadama fɔ nin ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a la certes gɛlɛya bɛ fɛn bɛɛ la gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya fana bɛ yen e ko famille ni ma yani olu ka accepter maintenant Lausana n'e nana bague sɔrɔ ala ka n'i nana bague sɔrɔ ɲina e bɛna kalan jumɛn de k'o kɔfɛ tu iras où ou bien e bɛ continuer ni islam de ka parce que déjà tu bague nombreux sont les jeunes I ɲɔgɔnna u b'a fɔ ko ni bague sɔrɔ c'est un diplôme ne tɛmɛ ni n ka musique ye effectivement bon nala e bague nɔgɔya ne ɲina mais continuer ni kalan mais o kɔrɔ tɛ ko n bɛ silamu to yen I continue n'a fila bɛɛ ye a fila si tɛ ɲɔgɔn dira ɲɔgɔn a t'i sɛgɛn quoi non a tɛ n sɛgɛn n'ala yɛrɛ fɛnɛ nana ko nɔgɔya ɲina donc je compte aller quelque part donc mais olu ye kow ye quoi n'ala ye kow nɔgɔya donc olu kɔnɔna la parce que silamu fɛnɛ dɔnnen don yɔrɔ ninnu na trop donc I bɛ se k'a fila kɛ à la fois I bɛ se ka évoluer oui k'a fila kɛ à la fois ok Lausana comme an bɛ ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ la n'o ye baro kɛnɛ in ye I bɛ se ka ladilikan jumɛn de di jeunesse ma welewelekan jumɛn de b'i bolo ka di jeunesse ma jeunesse malienne ma bon genre islamiquement parlant awɔ I bɛ se ka message jumɛn de di bon ne bɛ se ka message di jeunes ma parce que ça fɛnɛ génération bɛ ka kɛ génération 21 ye n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamu n bɛ k'a faamuya parce que sisan génération jateminɛ n'u m'u doper ka fɛn ninnu kɛ u se ka grand chose kɛ quoi donc ne kɔni silamu n'o tɛ taa dɛ n'i bɛ fɛ ka kɛ silamɛya kɔni ye k'i doper ka fɛn ninnu ta I b'olu to yen il faut que I ka message de passer message min bɛ jama la convaincre mun bɛ lajɛ quoi donc ne bɛ se ka mun f'u ye franchement n'a bɛ fɛ ka kɛ silamɛw ye ou silamɛzi donc a ka nɔgɔn il faut que y'a ka formation ta san o san jeunesse art bɛ école d'islam organisé a casting est gratuit donc n'i taara casting na cours bɛ k'i kun o fana gratuit après clôture la u bɛ textes fɛn aw bɛ textes kɛ a tuma dɔ la u bɛ taa a clôture kɛ institut français la ou bien bibliothèque nationale donc ne courage b'aw la kɔni o kɔni o opportunité ba de aw bolo a bɛ se k'o saisir les gens qui veulent être slameurs et slameuses o kɔni ne bɛ se ka o ladilikan de fɔ silamu kɔni a ka nɔgɔn mais I t'a dɔn f'i ka don a da fɛ ah ok ni silamu ka nɔgɔn u yɛrɛ bɛ na e fɛ yen e b'u encadrer o tɛ wa parce que déjà toi tu es devenu un doyen du slam u bɛna kɛ master slam master non ni slam master a ka jan dɔɔni I n'o ka jan dɔɔni mais n'an b'a ɲini I fɛ Lausana Kɛmɛso pour que an ka émission ye englober ka clôturer I ka slam kɛ an yɛrɛ o kan yan tu vois non tu t'inspires ici et puis pouf c'est la créativité quoi effectivement ok donc I bɛ se ka voilà on y va en français bon ça dépend bon ça dépend de oui en français ou en bambara an bɛ fɛ I ka yaya ok ko hadamaden t'i yɛrɛ nafa dɔn ko mɔgɔ wɛrɛ de b'a nafa dɔn
ko silami daminɛ tuma a kun ka gɛlɛn nka a bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni nka ne tɛna dabila n bɛ don a da fɛ fo ka taa fɔ mun kɛra ne tɔntɔn dɔ bɛ yen ale souvent a kun bɛ conseil di yan a b'a fɔ n den i bɛ don fɛn o fɛn na a kɛ ka ɲɛ sans oublier le vieux père tonton n'i y'a mɛn bi c'est pas facile quoi. Ok, merci beaucoup. Merci. Mais comment dirais-je, là où ça n'a qu'un esprit fou. Oui. Esprit fou. Tu as déjà véhiculé tes messages, donc c'est déjà ok. Si tu as les salutations, tu peux t'adresser à tes fans pour les saluer. Puis à même émission clôturée. Voilà. Bon. Salutations, mais parce que je vois que tu me feras salutations que il a fait dans slam na. Donc oui, vas-y. Salutations méga la singa fanu ma. Vraiment on y tient yere quoi. Et ni a mes artistes fan nero. Oui, tiens. Bon, artiste ma bo artiste là. Slamero, slamezio, rapero, chanteur, chanteuse. Abe Fengelele. Donc ne be fanu fo sans oublier le vieux père et puis aussi min korage fo papa Kemeso et Sori Kemeso aussi. Donc mes jeunesse armo fana mu be fo, c'est grâce à lui que esprit fou avec un message véhiculé Fambé nous faut vraiment H2O merci H2O Saccharose africain etc. Okay. Merci beaucoup. Merci beaucoup d'avoir répondu à notre appel aujourd'hui sur ce plateau. Merci. Ambalma Malik Nafoni la Jabaro Amboraka anga slammer lame nous Laosana Kemesui dit esprit fou. Ame jeka doa ke Laosana Kemesui ala ka sedama aka seka ka projet réalisé aka seka slamu yere développer chogum akada e chogum na Mali kono ani Mali koka. Ama fo yana fana mɔgɔ min bɛ se ka dɛmɛ k'a ye parce que denmisɛnnin don a ka dɛmɛ kɛ ni silamɛya denmisɛnninw ye artiste denmisɛnninw ye walasa o fana ka se ka san sɔrɔ an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni.net kan a ka cliquer j'aime kan a ka commentaire baw kɛ an b'a fɔ aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ.